balima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni walimandɔ u bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. SAER Emploi ani UNPS olu ka baaraɲɔgɔnya kɔnɔna na assurance volontaire AV+ o sigira sen kan a nun donni kɛnɛ o ɲɛmɔgɔya kun bɛ Mali jamana ɲɔgɔndɛmɛ minisiriso bolo ɲina ɲɔgɔndɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo denfa o kun bɛ kɛnɛ in kan ni o ye an karamɔgɔba Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara an ka jɛɲɔgɔnw sɔrɔlenw ɲamada. ɲɔgɔndɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo kadara kɔnɔna na UNPS ani SAER Emploi ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye assurance volontaire AV+ sigi sen kan nin baara bolodalen nun donni o bɛna kɛ sababu ɲuman ye baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma waati minnu na n'i taara sɛngɛnnafiɲɛbɔ la wali kelen ni bana cunni kan i ka se ka i yɛrɛ musakaw bɛɛ lajɛlen ta ka sɔrɔ mɔgɔ ka dɛmɛ tɛ bari sabu ka da kan blankɔrɔ o tɛ malo nin jigisɛmɛ blankɔrɔ min ni u k'a ma ko assurance volontaire AV+ baarakɛla ma woloma ka bɔ baarakɛla la bɛɛ lajɛlen ni niyɔrɔ b'a kɔnɔna na k'a ta bolola baarakɛlaw la jagokɛlaw usine batigiw fo ka taa bila cakɛdaw yɛrɛ baarakɛlaw la kalo kalo sara jɔlen bɛ minnu ye. Bon cérémonie bɛ an y'an réuni bi o ye ka AV+ o lancement kɛ AV+ ye o ye mun ye UNPS ni SAER Emploi u jɛra ka convention signer pour que SAER Emploi ka taa adhérents ɲini notamment dans les secteurs de l'artisanat, du commerce et des industries. UNPS bɛ a b'u immatriculer ka carte d'assuré d'u ma et bon, après 6 mois de stage u bɛ commencer ka profiter ka prestation sɔrɔ u bɛ amo sɔrɔ parce que en hakilila malien ka problème mun ye o ye bana ni siniɲɛsigi retraite parce que amo don o don les gens quand il y a une ordonnance à la maison o ye problème ye alors que n'i bɛ amo la amo bɛ caman t'a la bon retraite fana c'est ni fanga b'i la bi n'i ma siniɲɛsigi a bɛ gɛlɛya dɛ donc i bɛ se ka dɔɔni bila comme ça à la retraite i bɛ se ka pension de retraite sɔrɔ Cherif vraiment b'a remercier bon malgré son programme ne taara fɛ k'a f'a ye a ka an b'a bonya d'a kan a kana an ka cérémonie la ka vraiment ka duwawu k'an ye hali bi an b'a ɲini a ka duwawu k'an ye musaka a ma gɛlɛn an tɛ hali dɔrɔmɛ kelen ɲini mɔgɔ fɛ foyi tɛ ɲini mɔgɔ fɛ c'est à dire que an bɛ taa mɔgɔ fɛ u bɛ papier rempli mais u bɛ acte de naissance ninnu o kɔni bon n t'a bon u ka taa mairie la ka légaliser ani fɛn caman mais an tɛ hali dɔrɔmɛ ɲini mɔgɔ fɛ bon welekan bɛ n bolo c'est que ni malien caman bɛ yen sisan ils sont pas couverts c'est-à-dire que ne bénéficient pas ni de l'amour ni de la retraite an b'a ɲini u fɛ u ka an sɛgɛrɛ u kana an b'u dɛmɛ ka papier ninnu bɛɛ rempli ka u ka bon dossier déposé n'u ye cotisation sara u bɛ dɔɔni kɔnɔ dɔrɔn u bɛ commencer ka droit sɔrɔ bon yɔrɔ an ye yɔrɔ dɔ dayɛlɛ ACE 2000 la fɔlɔ o bɛ Mali créance immeuble la mais fɛn wɛrɛ fana bɛ yen an ye denmisɛnnin caman formé une centaine u bɛ dugu kɔnɔ a b'u ye AV+ n'u nana aw fɛ dɔrɔn k'a fɔ AV+ aw bɛ taa u b'a tɔgɔ sɛbɛn min kan ka kɛ u b'a fɔ aw ye comme ça u bɛ aw ka dossier constitué u b'a fɔ aw ye fana cotisation min kan ka sara. ɲina ɲɔgɔndɛmɛ ani kɛrɛfɛden kalo kɛlɛli denfa ni o ye an karamɔgɔba Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara ye ale ka adamadenya ɲɔgɔndɛmɛ waleyaw bɛ ka fu kosɛbɛ k'a daminɛ jamana kɔnɔdenw na fo ka taa bila jamana marabagaw bɛɛ lajɛlen na karamɔgɔ Haidara ye kɛnɛ in lasɔrɔ a ka kɔrɔfɔw la a ye assurance volontaire AV+ in hakilina fu kosɛbɛ janko a bɛ ka kɛ kalo min kɔnɔna na ni o ye ɲɔgɔndɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye ko assurance in k'a bange kuma bɛnna kosɛbɛ sanni ka labanna ka kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni duwawu don ye ka ɲɛsin Mali jamana ma. Hakilila fɛn minnu fɔra ye a bɛɛ ye jamana ka ɲɛtaga de ye ani fandanw bɛ se ka bɔ bolo la cogo min na o la min b'an fɛ o ye ka dugawu kɛ ko in bɛ sabati cogo min na ni malidenw bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la yarabi ala k'o ɲɛ minnu fana b'a ɲɛmɔgɔya la ka baara in ɲɛ u bolo ka tɔgɔ duman d'u ma ala k'o sabati an ka jamana ala ka sabati ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka balawu bɔ a kɔnɔ ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala k'an bɛɛ laban ɲɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mali silamɛ denmisɛnninw ka jɛkulu ni o ye UJMA ye ani chrétien denmisɛnw olu fana ka jɛkulu u farala ɲɔgɔn kan ka taa bɔ ala ye mɔgɔ minnu garijɛgɛ bɔ ɲɛna yeli la olu ka jɛkulu la
falajɛkaw fɛ yen nɔ walasa ka t'u ɲɛda u bɛ baara kɛ cogoya min na ka taa u lahaliyaw bɛɛ lajɛlen lajɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ octobre kalo denfa ni o ye an karamɔgɔba Aseyid Sherif Usmane Madani Haidara ye ale ye kɛnɛ in lasɔrɔ ka fara diinɛko minisiri kan Mali jamana kɔnɔna na Musa Fɔnba ani Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw don. Union malienne des aveugles du Mali, UMAV, yɔrɔ do an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsin bɛ maaw ladonni ma maa minnu ni dali masa ye nɔrɔ duga ka bɔ u ka yeli ma yɔrɔ do min da yɛlɛla ka ɲɛsin u ka kalan ma bolola baara fɛnɛ u bɛ se k'o kɛ k'u kisi ka bɔ dɛnkɛrɛfɛ maaya tɔɔrɔ ma denmisɛnninw bɛ UMAV la minnu ni olu bɛ ka kalan o bɛɛ lajɛlen donni dan bɛ UMAV kun Union malienne des aveugles du Mali ye nin kɛnɛ in min sigi sen kan ka bɛn ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ye min denbaya bɛ Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Aseyid Sherif Usmane Madani Haidara bolo a dabɔkun de ye jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ se k'u jando nin yɔrɔ in na u ka lakɛrɛw minnu bɛ dilan ani yɔrɔjɔsila minnu bɛ dilan u bɛɛ feere cogo bɛ se ka sɔrɔ olu la ni jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ ye. An hakili b'a la transition waati an ka courant tigɛra ka ji tigɛ énergie fɛ an ka mɔgɔw an wulila ka transition ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ an bolibolila fan bɛɛ an ma ɲɛ sɔrɔ a ko la facture tun da ka girin kosɛbɛ parce que kabini 1992 fo ka se 2012 ma énergie ka juru kun b'an na an bɛ se k'a fɔ u ye baara min kɛ ka courant ni ji tigɛ a kɛra degun y'an ma nka an t'u jalaki dɛ ka d'a kan courant ni ji n'i y'a consommé a kan ka sara a sarabaga tun ye gouvernement ye transition la an ma ɲɛ sɔrɔ a la an ka tɔn mɔgɔ dɔw wulila ka taa Serifu fɛ yen Bangɔni na o donni kama Alu Keyita taara délégation ɲɛmɔgɔ ye u ye courant ko gɛlɛya f'a ye a ye miliyɔn 1 di ko y'ale ka nin yɔrɔ ye a ka dɛmɛ dɔ b'a la. Union des jeunes musulmans du Mali UJMA ani chrétien denmisɛnninw ka jɛkulu jeunesse chrétienne catholique protestante olu de jara k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka hakilina in sigi sen kan ka ɲɛsin nin yɔrɔ in ma ni o ye Union malienne des aveugles yɔrɔ ye Falajɛ kɔrɔ caman bɛɛ la silamaya diinɛ ko ko ɲɔgɔn dɛmɛ chrétienya diinɛ fɛnɛ ko ko ɲɔgɔn dɛmɛ n'a bɛɛ lajɛlen bɛ Ala kelen na Ala dun ko k'an ka hinɛ ɲɔgɔn na diinɛ fila ninnu denmisɛnninw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka hakilina in sigi sen kan o de kadira. N balimakɛ Maki ye n wele a ko ayiwa bonya dara ɲina an ka karamɔgɔ kan ka o kɛ mois de la solidarité ɲɛmɔgɔ ye an bɛ se ka mun kɛ yanni kuma yɛrɛ ka fɔ mɔgɔ tɔw ye a y'a fɔ ɲɛna n ko nin ye miiriya ɲuman ye ka d'a kan anw yɛrɛ an t'a fɛ mɔgɔw ka to dépendance la dépendance ye mun ye ka sigi ka bolo da k'a fɔ ko n tɛ fɛn kɛ an b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka kɛnɛ u farikolo la u tɛ sɔn baara ma janko Ala ye nin dɔrɔtɔya kɛ minnu gɛrɛsɛgɛ ye ni olu bɛ fɛn kɛ ne hakili la olu dɛmɛni u ka baara yiriwali la o ye bɛɛ nin yɔrɔ ye donc miiriya fɔra a diyara n ye. Anw bi tɔnw na mois de solidarité ti silamɛw dɔrɔn tɛ chrétiens dɔrɔn tɛ hali maa minnu tɛ diinɛ na olu bi ka nafa sɔrɔ ɲinɛ mois de solidarité la wa a dabɔra o de fana kama. Anw fana y'a miiri an bɛ ka baara kɛ kulu kɔnɔna na an bɛ groupement na an bɛ kulu wɛrɛw la mais on a dit que Sherif Usmane Madani Haidara a ye nafa ɲɛ musow ye a y'a ɲɛ cɛw ye diinɛ kɔnɔna na anw minnu ye jeunesse ye jeunes caman y'o de fɔ don ko k'i bɔ dangadenya na ka se k'i yɛlɛma ka kɛ alamɔgɔ ye ka se k'i kɛ dugawuden ye k'i kɛ faso kanuna ye n'ale ka waajuru sen bɔra la a tɔ caman ba tɛ an tonton n'o ye Murtada Njayi ye ale bɛ kɛlɛ min na IMAV mɔgɔw fana ye ale y'a ɲini k'a bɛ fɛ yanni ka mois in ban ko Sherif kana se jolu ka kɛnɛ kɔnɔ walasa degun min b'u kan u ka se k'a fɔ u ma foyi ɲini o kɔ. Bon Ala y'a kɛ Sherif Usmane Sherif Madani Haidara sera an fɛ yan bi o y'an bolo jigiyaba ye ka taa k'a ɲɛsin faamaw ma yalasa o hakili banna ka kɔrɔ dɛ o bɛ ko dɔ kɛ an ye o bɛ caman k'a ye ka kɔrɔ nka ka se ka dɔ fara a kan parce que ni stock fɛnɛ yan nɔ fo ka taa se baara yɛrɛ jɔra. Parce que matière tɛ wari tɛ k'o san baara jɔra magasin falen don saraw bɛ ka fɛ parce que permanent don saraw bɛ ka boli ayiwa o ye degunba ye ni i ma wuli k'i jɔ joona min bɛ se ka société yɛrɛ bila fɛn na nɔgɔ la. Kuma dɔw fɔra yan nɔ n b'a fɛ ka aw IMAV mɔgɔw hakili sigi k'a yir'u la k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen
o kan ka k'u bolo jigiya ye olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ lunjurutɔ bɛɛ o ye jumɛn ye ne min y'aw ka ministre diina ministre i ye fɛgɛya ye lunjurutɔya dɔ ye parce que ne fari tɛ tile kun ne ɲɛw man ɲi kosɛbɛ yɔrɔ dɔw la u bɛ yefege kan tigɛ yɔrɔ dɔw la dɔw mana u bɛ daji to ne ne ye kunnadiya sɔrɔ ne bangebagaw kɛra n fɛ parce que u kalalen don olu b'a dɔn min don ka fara u ka diina dɔn kan dɔw m'o sɔrɔ mais ne ko kalan kɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ fo ka kɛ jamana kɔnɔna ministre dɔ ye ministre dɔ dɔrɔn fana tɛ diinaw ministre ani dɔnko donc o kɔnɔna na aw b'a dɔn k'a fɔ lunjurutɔw bɛ jɔya belebele la jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bolo. Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Ousmane Madana Haidara n'a ma ɲa k'a fɔ ani imamu bɛ ɲɔgɔn kalamɔ maa minnu ni dali masa ye nɔrɔ dugwa ka bɔ u ka yeli ma k'a sabu kɛ a yɛrɛ n'u jɛra ka baara caman kɛ ni ka laban ka giriman wɛrɛ fɛnɛ bɔ k'o da a labanna ka layidu ta minisiri ɲɛna minisiri min ɲɛsinnen don diinɛko ni batoko mu k'a fɔ kɔrɔfɔ in kan ka sama ka se faa min fɛ walasa hali bi maa lojuratɔ ninnu bɛ se ka dɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka baara kɛlenw sanjogo ka se ka sɔrɔ olu la u ka se k'u jɔ n'u yɛrɛ ye hakaja yɛrɛ ka maa wɛrɛ ta k'o don baara la o bɛ se ka sabati cogo min sisan an karamɔgɔba Sid Sherif Ousmane Madani Haidara a ye dantigɛli min kɛ kɛnɛ kan an ka jɛ an k'o ɲamada an ka minisiri an b'a fɔ a ka cɛsiri la a n'a ka yɛrɛ dɔgɔya an karamɔgɔ minnu nana kɛnɛ in bonya an ka foli b'u ye an bɛ kɛnɛ min kan a ɲɛmɔgɔya bɛ minnu bolo an b'a bɛɛ fo an bɛ maire fo minnu nana fara an kan an n'an balimaw kan nin kɛnɛ in kan an ka foli bɛ a bɛɛ ye an tɛna kuma janya an b'a yira an balima ninnu na k'a fɔ an tɛgɛ b'u bolo an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna ni fɛn minnu fɔra i filɛ nin ye depuis tuma min na n'u bɔra ne fɛ yan siɲɛ fɔlɔ la an taara se minisiri ma mais fɔlɔ la lakɔli kalan minisiri de la n y'a ɲɛfɔ a ye degun min bɛ aw ka la a kɛra b'aw bolo a ti san an ye kuma caman fɔ bɛɛ tɛ se ka fɔ nin kɛnɛ in kan nka u ye layidu di k'a fɔ ni Ala sɔnna u bɛ se min na pour que k'a ka lakɛraw bɔ a bolo k'u bɛn'u seko k'a la u y'o layidu ta ye ɲinɛ fana solidarité in kɔnɔna na tuma min na u y'a koɲɛ kalifa an na nin kalo in na an den dɔw taara an fɛ yen ni papiyew ye diplôme bɛ minnu bolo n'u ma baara sɔrɔ o papiye in n y'a ta k'a di solidarité ministre ma k'a ɲɛfɔ a ye handicapé bɛɛ de don jamana ye layidu ta u ye san o san u bɛ dɔ ta u la a san damadɔ ye nin ye u tɛ fɛn da bilen kumana u k'a lajɛ denmisɛn ninnu diplôme bɛ minnu bolo u bɛ se ka u ta cogo min na u ye layidu di yan k'u b'a kɛ o ye diplôme tigiw ye mais ɲɛmɔgɔ bɔra ka fɛn min fɔ sisan a ye tiɲɛ de fɔ diplôme tigi bɛɛ tɛ se ka ta gouvernement fɛ tiɲɛ don mais n'u y'u ka projet ninnu kɛ u bɛ se k'u dɛmɛ u ka baara k'u yɛrɛ ye an tun ma o hakilila sɔrɔ mais an y'o min sɔrɔ ni Ala sɔnna ne yɛrɛ ni minisiri tun bɛ na ɲɔgɔn fɛ yan an tilala réunion dɔ de la sisan an natɔ u tilala k'ale wele assemblée la a taara yen de mais ni Ala sɔnna n bɛ nin fana da tulo kan minnu projet ni minnu mana labɛn a yɛrɛ fɛ jamana ka se k'aw dɛmɛ a yɛrɛ ka se k'o baara kɛ a yɛrɛ ye hali n'a ma taa jamana ka baara la a k'a débrouiller a yɛrɛ ye an b'a se faamaw ma ni Ala sɔnna an b'a fɔ o tuma na nin kɛnɛ in kan an bɛ kerecɛnw fo an bɛ silamɛw fo ninnu fila farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ taamasiyɛn de don min kɛra a ka dɔgɔ mais belebeleba b'a kɔfɛ ni Ala sɔnna nka min ka bon bɛɛ ye diinɛ yɛrɛw farali ɲɔgɔn kan n'i ye hɛrɛ ye yɔrɔ o yɔrɔ la yɔrɔ sumalen don balawu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la o tɛ taa ɲɛfɛ tuma na nin ye hɛrɛba dɔ ye min sera ka kɛ silamɛ denmisɛnninw ni kerecɛn denmisɛnninw fɛ
ka fara ɲɔgɔn kan ka na nin bonya in kɛ an balimaw ye a ka kan n'u ye u m'a fɔ a ye dɔrɔmɛ di yan u ko a y'an ka baara kɛlen de san u da y'o ye wa n b'a fɔ an bɛ faamaw su an bɛ se fɛn o fɛn na an b'o layidu ta an b'a kɛ aw ye ni Ala sɔnna mana an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a n'aw dɛmɛ denmisɛnninw fana ye nin hakilila min sɔrɔ Ala k'u sara hɛrɛ la Ala k'a n'aw jidi Ala ka n'an nagasi ya Rabbi Ala ka kɛnɛya d'aw ma Ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye ni aw ka dugawu ye fana jamana in bɛ lafiya de siga t'a la dɛ mɔgɔw t'aw dɔn de anw b'aw dɔn parce que an ka kira sallallahu alaihi wasallam a ma tulonkɛ aw la fiyewu ni ko ko kun gɛlɛyara bolo a b'aw ɲɔgɔnnaw de fara ɲɔgɔn kan ka dugawu ɲini o tuma na an b'a dɔn ni aw ka dugawu ye jamana in bɛ suma o tuma na a ka dugawu kɛ an ye a ka dugawu kɛ jamana in ye n'Ala sɔnna an bɛ se min na an b'a kɛ mais garibu ko de don ayiwa ne kɔni ijima mɔgɔw ye ne invité n nana ayiwa seni min bɛ yen hali n'o ka dɔgɔ ayiwa a bɛ yafa ma k'o minɛ nin ye 100,000 ye k'o di n balimaw ma o k'o fara u ka baarakɛlaw kan. Grademu ani a dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen u ye kalanbulon dɔ sigi sen kan walasa ka jamana baarakɛla dɔw olu ka dɔnniw kanguya ka ɲɛsin sɔkɔnɔ baarakɛla musomani fitininw olu ka hakɛ kɔlɔsili ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in a sigira sen kan ka bɛn alamisa donni ma mɔgɔba caman u sera ka bɔ ka kɛnɛ in lasɔrɔ Amadu Jalo ani Daramani Male olu de tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Mariyetu Jale a b'a lakale an ye an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Ni kanguruyal kalan a laɲini dɔ ye ka se k'a lajɛ baara minnu kɛla maaw taabolo yɛlɛmali la denmisɛnninw ka lakana hukumu kɔnɔna la ani ka se ka fɛɛrɛw tigɛ minnu bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka bogotigininw lakana bogotigini minnu bɔra togodaw la ni ka na baara ɲini na duguba kɔnɔ n'an b'a f'u ma ko aide ménagère ka se ka o laɲini ninnu sabati nazarala tɔnba Union européenne ani Alimanw ka jɛkulu coopération allemande olu k'u bɛn'u jɔyɔrɔ fin denmisɛnninw lakanali la Mali kɔnɔ. Fɛn min kalifalen bɛ ne bolo n ka baaraw kɔnɔna na o ye denmisɛnninw se tɛ mɔgɔ minnu ye bi n'i y'a jate minɛ k'a fɔ baarakɛden minnu n'an k'u ma baarakɛdenw n'o tɛ baarakɛnanw de don n'u bɛna an dɛmɛ an ka baaraw la u ka marali ka nɔgɔn komi a ka gɛlɛn dɔw bolo ONG Gradem de engagélen don ka se ka u ka hakɛw di u ma u ka baaraw kɔnɔna na donc ne ka bi nali yan o wajibilen don a jakuyalen don an ma fana an ka na parce que en tant que autorité an kan ka dɛmɛ don Gradem na pour que denmisɛnninw ka hakɛw bɛ se ka sigi u ma cogo min na. Ministériso b'an ka jamana kɔnɔ n'o ɲɛsilen don den ba ani denbaya ma ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ale ni ONG Gradem ka bolo di ɲɔgɔn ma na fo ka taa se ministériso min ɲɛsilen don baara ma ministère de l'emploi et de la formation professionnelle olu fana bɛna fɛɛrɛw tigɛ walasa denmisɛnnin minnu bɛ bɔ togoda la ka na baara ɲini na olu ka se k'u ka baara kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ. Ni y'an ye nin kɛnɛ ka bi Gradem mɔgɔw de y'an wele salon ni ɲɔgɔn tuma u ye atelier dɔ kɛ baarakɛden minnu b'an bolo so kɔnɔ n'o y'an yɛrɛ denw ye olu ka hakɛw sabatili kan u b'a yira baarakɛdenw na hakɛ b'u bolo wa olu fana kan ka hakɛ dɔ sabati ka taa u bɛ baara la minnu ka du kɔnɔ. Donc o de sababu y'an se yan o tɔ de ye nin ye ta maintenant u nalen bɛ ni police judiciaire mɔgɔw ye u nalen bɛ ni magistrats ye magistrat minnu bɛ loi appliquer tribunaux la police judiciaire minnu ni problème ye baarakɛden minnu sɔrɔ ni taara n'a ye police la olu de fana kan ka o ko sɛnsɛn ka taga n'a ye tribunal la ani mɔgɔw fɛn fɛn bɛ yen n'o ye ONG ni association ye ani faso baarakɛlaw yɛrɛ minnu fɛn fɛn jan bɛ denmisɛnninw ka hakɛ sabatiliw la n'o ye ONG ye n'o ye état ye décentralisation n'o ye olu baarakɛlaw ye donc o bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ pour que ka se ka baara nin kɛ tile 2 in kɔnɔ ka tila ka fɛn sɛnsɛnnen bɔ a la mun bɛ se ka bɛɛ nafa ka denmisɛnnin ninnu nafa u ka baarakɛyɔrɔw la. Akilina jiginna san 2016 baara ɲini 721 olu le kalanna u ka hakɛw la sigida 15 kɔnɔ Bamako yan nɔ san 2017 sɛbɛnkura sigila sen kan min bɛ yɛlɛma caman don denmisɛnnin minnu bɛ baara kɛ olu ka baara hakɛw minɛcogo la nin tile 2 kanguruya kalan in a ye maa caman fara ɲɔgɔn kan hôtel Colibri la Bamakokaw fɛ baɲumankɛ jɛkuluw b'o la muso jɛkuluw ani dɛmɛbaga jɛkuluw n'an b'a fɔ olu ma ko partenaires techniques et financiers.
Kati dɔgɔtɔrɔsoba ɲɛmayaso a ye dɛmɛɲɔgɔnya walita ka ɲɛsin banabaatɔ mɔgɔ 20 bɔɲɔgɔnko ma octobre kalo o kadara kɔnɔna na kɛnɛ in sigira sen kan ka bɛn arabadon de ma ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo denfa ale ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ ni o ye an karamɔgɔba Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye nka nɔnabilala a denkɛ fɛ ni o ye Sherif Ahmed Tijani Haidara ye Abdul Karim Sako ani a ka jatala Samba Traore olu de ka sɔrɔlenw don. ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli baara hukumu na min denfaya dilen don jamana ɲɛmaaw fɛ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ma kɛnɛ min n'a dabɔra ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma kɛrɛnkɛrɛnya ma banabagatɔw minnu dalen don Kati dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ dɛmɛ min n'o ye malo ye sange tulu o n'a ɲɔgɔnna camanw k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin banabagatɔw ma ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli baara hukumu na kɛnɛ in yɛrɛ a denfaya dira an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara min ma a ma kɛnɛ sɔrɔ nka a den n'o ye Sherif Ahmed Tijani Haidara ye ale ye kɛnɛ sɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara tɔgɔ la ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ a dabɔra ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ minnu ni se t'u ye kɛrɛnkɛrɛnya ma banabagatɔw minnu dalen don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na. Banabagatɔ nisɔndiya k'u hakili sigi k'a fɔ ko furakɛli kɛlen kɔfɛ dɔgɔtɔrɔw ɲɛ b'u la dɔgɔtɔrɔw hakili b'u la wa u ni dɔgɔtɔrɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ an bi bonya ni karama bila ka ɲɛsin an ka belebele ma an ka karamɔgɔba ni kalo in denfaya taara k'a kalifa ale ma n'o ye an ka gidi ye a tɛ yan bi a mɛn denkɛ Sherif sera kɛnɛ kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a diyara an ye a bɛnna ma ko banabaatɔ b'u fo ko alibarika ko ala ka si ni kɛnɛya d'u ma ka an mɛn nin na. a kɛnɛ ka Kati cercle maabaw caman tun bɛ yen k'a daminɛ gouverneur ka représentant na ka se sous-préfet ma ani maire ni conseil de cercle président. a denbaya ɲina a taara k'a di Sherif Madani Haidara de ma n'a dira ma o kɔrɔ o kan n'a ka kan a bɛ cɛsiri min na Mali kɔnɔ an b'a dɔn Mali kɔ kan an b'a dɔn diinɛ ka sira kan adamadenya ka sira kan dɛmɛ ka sira kan hinɛ ka sira kan. Ansar ka tɔnden minnu yɛrɛ sera ka kɛnɛ sɔrɔ u y'u ka bonyamasegin kɛ. Ansardini tɔgɔ la foli min bɛ an bolo fɔlɔ o ye k'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara k'o fo a ka ladamu ɲuman na a n'a ka lamɔ ɲuman na a n'a ka adamadenya labɛnko ɲuman anw ye ani anw dilanli k'anw kɛ hɔrɔn ye k'anw kɛ silamɛ an b'a fo o la. kɛnɛ yɛrɛ bonya dira an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara min ma a den n'o ye Sherif Ahmed Tijani ye a ye foli kɛ karamɔgɔ tɔgɔ la. Silamɛya ko tɛ mun de don hadamadenya ko de bɛ yen mɔgɔya de bɛ yen wa diinɛ ninnu yɛrɛ nana o de sabatili kama sabu an nana ɲɛnamaya kɔnɔna la dani hadamaden bɛɛ bɔ o latigɛ o la o tɛ taa ɲumanya sira min kɔ o de la diinɛ kow nana o de la kira Muhamadu Mustafa ala ko a ka hakɛ la kuranɛ kɔnɔ ko wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin ko ne ma e Muhamadu ti foyi kama fo danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ a ma fɔ silamɛw dama walima muminu dama la ko kira ci kun ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔli ye o kɔrɔ an filɛ kɛnɛ min kan an b'a dɔn nin ye hinɛ kɛnɛ de wa nin de an bɛ jigi da kan k'a fɔ an ka jamana tɔɔrɔko minnu b'a kɔnɔ a bɛ bɔ a kɔnɔ ni hinɛ de sabu kira Muhamadu Mustafa ka kuma don arrahimuna yarhamuhumur rahman ko mɔgɔ minnu bɛ hinɛ u mɔgɔ ɲɔgɔnw na ko ala yɛrɛ bɛ hinɛ olu de la mɔgɔ minnu bɛ hinɛ k'u ka hinɛ lase dɛsɛbagatɔw ma fantanw ma ko ala yɛrɛ bɛ hinɛ o mɔgɔw de la o la nin kaloba in kɔnɔna la fɛn caman kɛra a kɔnɔ ka na se bi Kati dɔgɔtɔrɔsoba la yan o ye geste min kɛ nin ye fɛn belebeleba de ye an b'a dɔn ni nin ye fantanw banabaatɔw olu tɔbɔtɔli ka se ka jɔ u kɔkɔrɔ ka u ka doni dɔw bɔ u kunna nin ye fɛnba ye. kɛnɛ in kun cɛra ni duwawudon ye yaasa ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɛlɛli u bɛ se ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ cogo min. Kati Ansaru olu fana ma sɔn ka to kɔ ɲina ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo la u fana ye joli di kɛnɛba sigi sen kan walasa k'u ka karamɔgɔ kunna wolo ani k'u ka kanu yira a la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn arabadon ma Kati kɔnɔna na Abdul Karim Sako ani Samba Traore olu ka sɔrɔlen don Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la. ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɛlɛli baara hukumu na Kati Ansardiniw ye jolidi labɛn u ye jolidi baara boloda baara min n'a kɛra Kati dɔgɔtɔrɔsoba la
kati ansaru y'a yira k'a fɔ ni baara in dabɔra de k'u karamɔgɔ n'o ye seri Sherif Usman Madani Haidara k'a dɛmɛ danaya min dalen don a kan jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o de ye k'a kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli baaraw a siɲɛ 23nan o denfa ye k'a dɛmɛ a ka minɛn fa. Alhamdulilayi nin kalo in na ni a ka kan ka kɛ n'a bɛnnen don o ye jamana ye min ɲini walima diɲɛ bɛɛ ye min ɲini Ala sɔnna jamana y'a bonya ta k'a di an karamɔgɔ fana ma n'o de ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara o la o bonya min dira an karamɔgɔba ma bolofa farala kan kun min b'a la hinɛ ɲɔgɔnna don o kuma ni minnu ma se ka hali u jeli di olu ka hinɛ dɔ kɛ olu ka makari dɔ kɛ u balima dɔ la u sigiɲɔgɔn dɔ la u sinji dɔ la. Ni baara min kɛlen filɛ ni kati ansaru fɛ a jara dɔtɛriso ɲɛmaaw ye kosɛbɛ nin ye fɛn ye nin bɛna u dɛmɛ u ka baara la sabu banabagatɔ caman bɛ s'u ma joliko gɛlɛya b'u la nin ye fɛn ye min bɛ se ka kɛ jigiya ye u n'a ɲɔgɔnna camanw ye. Joliko a ma nɔgɔn banabagatɔw bɛ na yan hôpital ye hôpital de 3e référence de c'est rien quoi. Ni dɔgɔtɔrɔso tɔw bɛɛ dɛsɛra u b'a bila ka na yan de donc ni banabagatɔw nana yan ni solution ma sɔrɔ u la yan yɔrɔ ninnu na fo n'i bɔra ka taa jamana kɔfɛ donc u nana caman bɛ na yan u dɔnbaga tɛ dugu kɔnɔla la yan mɔgɔw t'u bolo yan u mago bɛ se joli ma donc ni mɔgɔ t'i bolo ka joli di n'i ye joli sɔrɔ facilement nin sababuya la vraiment a bɛ kɛ hɛrɛba ye quoi. Ala y'a latigɛ an balima dɔ sɔrɔla yen nɔ min k'a fa operela nin y'a semaine 1 ye joliko gɛlɛya b'a la a ye Bamako fan bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na joli ma sɔrɔ Ala y'a kun da kati ma ka bɛn ni don ma a taara bɛn ni jolidi ye joli dira ma fu a nisɔndiya a y'a yira kɛnɛ kan. Depuis semaine jan tɛmɛla ne fa operela bon maintenant analyse y'a yira ko jeliko dɛsɛ bɛ la cayara a tɛ ka se ka dumuni kɛ a se ka ji min ja jeliko in de tun don bon maintenant docteur ye papier di ko n ka jeli ɲini ne yɛrɛ tun kɔnɔna filen don jeliko in na mais n nana se yan n nana sɔrɔ Sherifula mɔgɔw bɛ jeliji la Amsar mɔgɔw bon maintenant n donna u ko bon ko vraiment ko Amsar mɔgɔw bɛ jeliji la ko n bɛ jeli sɔrɔ fu la ne yɛrɛ kɔni dabala banna o la n sigilen vraiment kuma fɔra ɲɛna n ye n sigi ka lajɛli yɛrɛ kɛ fɔlɔ donc maintenant ne kɔni t'a dɔn n bɛ se ka nin ko bila yɔrɔ min na n bɛ Ala kɔrɔ dɔrɔn de fo la ka Sherifula mɔgɔw fo Haidara fo ne kɔni tɛ Amsar ye mais franchement n nana ka na nin sɔrɔ ɲɛ n t'a dɔn yɛrɛ ko fɛn bɛ yan n bɛ jeli ko ɲɛɲini na ka na jeli sɔrɔ fu la tan tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra dabaliba ne bolo. Ni kɔni baara ye kati ansaru ye minnu bolo da k'a yira k'a fɔ welewelekan b'u karamɔgɔ da n'o de ɲɔgɔn dɛmɛ ni hinɛ ɲɔgɔnna ye a dabara o de kama ka se ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ u hinɛ bɔ u yɛrɛ la bawo silamɛya yɛrɛ ye o de fɔ. N'i y'a ye bonya in dira an karamɔgɔ ma a sɔrɔla fɛn min na o ye jamana kanu min b'a la a b'a faso fɛ an minnu fana tugura kɔ an b'an faso fɛ an bɛ fɛ k'a dɛmɛ ka jamana in jɔ o hukumu kɔnɔ an sera hôpital la yan ka na an joli di kɛrɛnkɛrɛnnenya la pour que minnu bɛ na joliko dɛsɛ b'u minɛ u bɛ se ka joli sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ cogo min n'a ma kɛ ni sɛgɛn ye. Kalo min n'a denfaya dira an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ma n'o ye mois de la solidarité ka hinɛ dɛsɛbaatɔw la ani fantanw na donc o bonya min dira ma o la o nisɔndiyalen n'o farifoni ani o ɲagadi o de y'an bila nin baara la sɔgɔmada in na n'Ala ka diya ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in kɔni kan ansaruw bɔra u nana u joliw di Ala kama tari u na se ka niw kisi. École minnu ni olu y'u ka kalan kɛ Mɛndarsaso Zaduzi Waza kɔnɔna na o kalandenw u taara foli bila an karamɔgɔba Seydi Sherif Usman Madani Haidara la ni Mɛndarsa kalanden ninnu u ka nin bɔnɲɛ a bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo kadara de kɔnɔna na walasa k'u ka kɔkɔrɔmadoni wale ta k'a jira ɲina octobre kalo denfa la Usman Sogore Baba Keita ani Buya Kulibali olu de tun bɛ kɛnɛ kan Sherifula Jabara ni so tɔgɔ la an k'u ka sɔrɔlenw ɲamada. ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ta ko muga ani sabana an ka jamana kɔnɔ siga t'a la kalo do mun mina jɔ maaw hakili fɛ bari sabula ka da ka a defaya mun kalifara alisilamɛya dɛbɛtɔ ansaru kungilenna la a Seydi Sherif Usman Madani Haidara jamanaden bɛɛ de wililen do k'i jɔ walasa kalo ye a ka se ka kɛ wasako ye o de kama alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kɔnɔ denmisɛn laka minnu bɛ n'u bɛ ka kalan kɛ sanfɛ kalanso ani duguma kalansow la olu ka jɛkulu tɛmɛlen kɔ maa minnu fana y'u ka kalan kɛ karamɔgɔ Haidara ka madrasaso la n'u k'a ma ko Saduzi Waza olu fana wulila ka n'u ɲɛ da karamɔgɔ ka bɛn ni tɛnɛndo ye octobre kalo tile 24 ka n'a jira a la k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye danaya mun d'a kan a diyara olu ye a bɛnna olu ma ni ka laban ka ŋaniya jira kɛ
tumana min na an kelen k'a mɛn ko faamaw y'an karamɔgɔ sugandi ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ko o d'an karamɔgɔ ma bon an kelen k'a mɛn a diyara n ye fɔlɔ parce que an bɛ fanga fo fanga ye karamɔgɔ sɔrɔ a ka nin baara in na a ka ca donc an y'o de layɛ sisan ka fara ɲɔgɔn kan ka erreur dɔ kɛ ka na bɔ an karamɔgɔ ye ka na k'a fo parce que an nana ka n'a fo ka na bonyamasegin k'a ye dɔrɔn ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye fanga ye fɛn min d'a ma ala ka sijan kɛnɛ laban ɲuman ala k'o d'a ma karamɔgɔ a sara t'an bolo parce que an nana ni 50,000 de ka di an karamɔgɔ ma comme ni bɛ ni karamɔgɔ dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ karamɔgɔ ni bɛ dugawu ɲini a fɛ ko ni ye gabakurun da papier sanfɛ ne fiɲɛ wulila a tamani quoi. An ka jɛkulu sanfɛ hakilina in bɔr'o de la an y'a ye mɔgɔ caman nan'i ka bonya kɛ karamɔgɔ ye an kalandenw yɛrɛ an tɛ se ka to kɔ n'an mana dɔ d'an ka karamɔgɔ ma basa u ye dɔnni caman d'an ma kalanyɔrɔ in na yan nɔ o de y'a to an fana wulila ka s'an ma bi ka na bonya k'a ye. Nin denmisɛn jɛkulu in ni a maa dɔw bɛ bi minnu yɛrɛ kɛra karamɔgɔ ye dɔw fana bɛ halisa olu bɛ kalan na u bisimilayara a se yɛrɛ Sherifu Usmani Madani Haidara fɛ ni nisɔndiya ye ni ka laban ka tila k'u fo u ka cɛsiri baara la bari sabula ka d'a kan baara bɛɛ lajɛlen bɛ fɔlɔ ŋana ɲuman sirili la. Alhamdulillah n bɛ ala de fo ka ala barika da ka ala waleɲuman dɔn n denmisɛnnin ninnu k'u fara ɲɔgɔn kan ka na k'a fɔ fɛn min kalifara ma solidarité kɔnɔ n'o ye parrain ye devaya ye k'a fɔ a diyar'u ye a bonyann'u ma malgré se t'olu ye mais u se ye min ye u t'i jɔn o la u bɛ n'u karamɔgɔ dɛmɛ n'o ye an ka fantanw ni dɛsɛbaatɔw dɛmɛ k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ye fantan dɔw ye olu ye dɛsɛbaatɔ dɔw ye mana n bɛ fɛ k'a f'i ye dɔrɔn solidarité kabako de don mɔgɔw ka kusa ɲɔgɔn ye ala y'an kusaya ɲɔgɔn ye de an bɛɛ ye fantanw de ye mais fantanyaw bɛ ɲɔgɔn ye muhtajunaw bɛ yen fukaraw bɛ yen fantanw bɛ yen minnu yɛrɛ mago b'a la bi olu bɛ yen kumana ni fantanw sera k'a faamu k'a dɔn ne ni n ka fantanya ne ye bi surafana dun n ka kan ka mɔgɔ dɛmɛ min ma surafana sɔrɔ a bɛ fɔ o de ma ko ɲumanya ɲumanya kɔrɔ tɛ foyi ka miliyɔn caman sɔrɔ pour que i ka hinɛ mɔgɔw la ɲumanya ye foyi t'i kunna kɛmɛ min kɔ dɔrɔmɛ tɛ min kunna ka se ka dɔ bɔ kɛmɛ in na ka d'o ma a bɛ fɔ o de ma ɲumanya bon vraiment i b'a ye o faamuna kojugu n'i ye telew lajɛ ansaru bi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ minnu yɛrɛw ka balo ka gɛlɛ u ma olu jɛn'u ka du duuru de kɔ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a di mɔgɔw ma u ka fisa minnu ye bi bon o tumana o ye jigiya de ye jamana kɔnɔ k'a fɔ hinɛ bi jamana o jamana kɔnɔ ala yɛrɛ ka dɛmɛ bɛ yen hinɛ bi ni o ni na ala yɛrɛ bi hinɛ o ni na tumana vraiment ne nisɔndiyara ni kalandenw ye minnu ye bi karamɔgɔw ye ani hali bi minnu bi kalan na ni olu ye nin ŋaniya in siri ka sin ne ma n bɛ dugawu de k'u ye dɔrɔn k'a fɔ hinɛ in ala k'o sabati an bɛɛ dusukun na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni jɛkulu in bɛ se maa 80 ani dɔɔni ma minnu y'u ka kalanw kɛ karamɔgɔ Haidara ka madrasaso Sadusi Waza kɔnɔ n'a dɔw sigiyɔrɔ bɛnnen don bi Faransi, Malta, Itali, Iran, Algérie a n'an ka jamana Mali wa u ka se ka fara ɲɔgɔn kan o sɔrɔla ni subahana mansin sanfɛla ye o mun senfɛ u bɛ to ka darisiw di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranɛ kan ani hadisaw kan. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don an ka jɛɲɔgɔnw ɲɛmada. Burkina Faso jamana kɔnɔ Général Gilbert Diendéré Blaise Compaoré ka lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen maa min kun b'a fɛ ka kafo jaso septembre kalo la san 2015 furanjɛrɔ kafo n'a minɛ bɛ ka datugu a ka kiiriw dayɛlɛla kiiri min ni u k'a ma ko mise en accusation o kɔrɔ ye bi bɔ k'i jɔ kiiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ jakiw minnu ɲɛsinnen don i mɔ k'olu sɛmɛndiya i ye o baaraw kɛra arabadɔ octobre kalo tile 25 Burkinakaw ka kiiri bulonna min sigin bɛ surasiya binaku ka u k'a ma ko tribunal militaire maa kɛmɛ ani maa 7 ɲɔgɔn na de bɛ yen minnu ni sigasigana ta mɛ ka ɲɛsin u ma k'a fɔ Général Gilbert Diendéré ni u kun b'a fɛ ka jɛ ka furanjɛrɔ k'a fɔ jaso Blaise Compaoré binnen kɔfɛ jamana den fanba fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka lakanajɛkulu min bɛ wele ko régiment de sécurité présidentielle RSP kiiribulon ɲɛma ni o ye Jean-Marie Ouattara ye ale ye baaraw daminɛ ni gafe kalanni de ye sɛgɛsɛgɛliw kɛra ka fɛn minnu sɛbɛn a ye olu bɛɛ lajɛlen kalan Général Gilbert Diendéré jɔlen ɲɛna a n'a ka lapasabaw
kunnafoniw y'a yira k'a fɔ General Gilbert Diendéré yɛrɛ kun y'a laɲini k'a fɔ fɛn minnu sɛbɛnnen don bataki kɔnɔ ale kun wa k'ale ma diɲɛ n'a bɛɛ lajɛlen ye o kɔrɔ ye ko sɔsɔcogo b'a yɔrɔ dɔw la o kumana a kun b'a fɛ o ka kɛ nka kiiribulon ɲɛmaa ma diɲɛ ni o ye kɔrɔfɔw gajanen lapasabaw ni kiiri ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ General Gilbert Diendéré ka lapasabaw ye laɲini kɛ ko kumana n'a ma ɲa ko kiiri kɔni bɛna sigi sen kan maa 100 ani maa 7 minnu jɔ fɔlen don ko la k'a fɔ olu n'a jɛra ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ lajɛlen n'a ka jɛ ka ye kiiribulon kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ k'olu fɛnɛ b'o laɲini kɛ yen fana kiiribulon ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ o fɛnɛ tɛ sira sɔrɔ k'u b'a ko bɔ a da fɛ dɔɔni ko tile o tile maa 10 ɲɔgɔn na maa 100 ani maa 7 na olu bi don kiiribulon kɔnɔ k'u kunkan kuma ɲɛfɔ fɔ ka taa fɔ ko maa fori la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa 100 ani maa 7 minnu ni sigasigana ɲɛsin bɛ u ma k'a fɔ olu de kun b'a fɛ ka Michel Kafando Faranjɔrɔ fanga maa ɲɛma o ka kafo jaso n'a ma sira sɔrɔ 21 ɲɔgɔn na olu minɛ bɛ k'u datugu o b'a jira k'a fɔ olu bi lasɔrɔ ka na n'u ye kiiribulon kɔnɔ wɔɔrɔw bɛ yen minnu ye sendɛgɛ ni kolaba kɛ ka dangɛ wulikajɔ kɛ bɛ olu nɔfɛ fanga fɛ 61 ɲɔgɔn na fiɲɛbɔda dira olu ma ko liberté provisoire yanni kiiri mago ka jɔ u la Burundi jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza tarata tɛmɛnen a ye a jira k'a fɔ yɛlɛma bi don jamana sariya sunba la o bɛna kɛ sababu ye Pierre Nkurunziza Burundi jamana ɲɛma san 2020 a bɛ se k'i kanbɔ ka mandat 2 wɛrɛ ɲini kunnafoniw y'a jira k'a fɔ yɛlɛma min don dɔ filɛ nin ye sariya sunba la a kɛn bɛ ka fɛn caman bɔ a nɔ la ni dun ye jamana sariya sunba in lajɛ i b'a ye k'a fɔ a lasulu ye bɛnkan dɔ de ye bɛnkan min kɛra sababu ye ka siya wolomakɛlɛ yɛrɛ ba Burundi jamana kɔnɔ min kɛra san 1993 ni san 2006 ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra sababu ye ka maa 300 bɔnɛ a nin na u k'a ma ko accord d'Arusha o bɛnkan in dɛgɛnɔ bilala Tanzanie duguba de la bɛnkan kɔnɔ kuma ye a jira k'a fɔ walasa siya woloma ka ba Burundi jamana kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ siyaw bɛ yen nka siya ba filaw minnu di ɲɔgɔn kan fɔ ni o ye filaw ye fa kelen fɛ u k'olu ma ko Tutsiw ani Hutuw a ka lajɛ tilaliw kan ka se ka kɛ ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ jɔ i ye cogo minnu na k'olu ɲɛfɔ o de senfɛ Hutuw ni o ye Pierre Nkurunziza ka siya ye 100 sarala olu bi jɔ ni 60 jɔyɔrɔ ko la filaw ni olu manja Burundi kosɛbɛ Tutsiw 100 sarala olu b'u jɔ ni 40 ye o ye jamana ɲɛmaya so ani wasablo kɔnɔna ye an balakaw 100 sarala 30 bi jɔ olu ye nka surasiya bina k'u ka k'a daminɛ armée la ka taa se polisiya ma a bi tila kɔpasa de ka Hutuw 50 filaw ni o ye Tutsiw ye olu fɛnɛ 50 Arusha bɛnkan koti wa sinzin kɛra o Arusha bɛnkan in de fɛnɛ ka ni ka sariya sunba fɛnɛ dila wa sariya sunba dilatɔ Arusha bɛnkan kun gɛngun bɛ k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma tɛ se ka tɛmɛ san danga jamana ɲɛmaya la o kun wɔngun bɛ k'o jɛya nka jamana sariya sunba dilatɔ ni o sinzira Arusha bɛnkan kan o fɛnɛ nana jira k'a fɔ jamana ɲɛma tɛ se ka tɛmɛ san danga nka Pierre Nkurunziza bi mandat sabanan ɲini kuma min na a ko Arusha bɛnkan k'o tɛ jamana sariya sunba ye fɔɲɔgɔn nana yen de barisabu ka da k'ale y'a kɛ i n'a fɔ Arusha bɛnkan o ma deli ka ye jamana bi sinsin fɛn min kan o y'a ka sariya sunba de ni o ye constitution ye ko kumana o dilalen kɔfɛ ni o ye fɛn min wasa jamana ɲɛmaya bi jati o don ne bala sa min bɛ da o kasa ko minɛ bi kɛ o de mɔ o kɛra sababu ye ka mankan wuli Burundi jamana kɔnɔ ni ka maa caman kɛ ka sigiyɔrɔ bila maaw bɔnɛna u ni na hali bi Burundi jamana a ma se ka basigi nka Pierre Nkurunziza ye yɛlɛma don jamana sariya sunba la nin sen a ko ani Arusha bɛnkan tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la bilen o kumana san 2020 n'o dafara jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza bɛ se k'i kanbɔ ka mandat 1 wɛrɛ ɲini ni o bɛ kɛ sen san 7 ye n'o banna a bɛ se ka filanan fɛnɛ ɲini san 7 wɛrɛ o b'a jira k'a fɔ san 10 ani san 4 mandat 2 bɛ bɛn o de mɔ sa a bɛ bɔ san 5 la. Ugandakaw ka jamana fɛnɛ kɔnɔ bibi na wulikajɔw de bɛ senna jamana ɲɛma Yoweri Museveni fɛ min bɛ se k'a to yɛlɛma bɛ don jamana sariya sunba la barisabu ka da sɔgɔn bɛ ɲɛ jamana sariya sunba kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ si dɔ bɛ yen n'i y'o sɔrɔ a man kan i ka jamana ɲɛmaya ɲini bilen ale dun denkun bɛ ka ban o kumana sa n'a ma ɲa k'a fɔ hali bi a b'a fɛ ni ka jamana mara yɛlɛma bɛ se ka don jamana sariya sunba kɔnɔ cogo min na wogoro min bɛ yen n'o bɛ tan ka bɔ yen walasa bi daga ye a ka jamana ɲɛmaya wɛrɛ ɲini o fɛɛrɛ de bɛ senna wasabulon kɔnɔ nafolomugu de labilala wasadenw ye euro wari 7000 wasaden ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka se i sigiyɔrɔ ma marabolow kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ marabolodenw ye i sigibaw ye olu minnu ye bila kana wasabulon kɔnɔ yɛlɛma donni kun ka jamana sariya sunba la u ma na fɛn min f'i ye i na segin n'o ye kana wasabulon kɔnɔ kana o ɲɛfɔ Uganda jamana ɲɛma Yoweri Museveni n'a nɔfɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ nafolo in kun y'o de ye nka fangasinamatɔnw minnu bɛ wasabulon kɔnɔ olu kɛlen k'u bolo don nafolomugu in kɔrɔ euro wari 7000 u labanna ka segin kana nafolo in di ka jira k'a fɔ ko in gɛn bɛ i n'a fɔ surɔfɛn jate de walito dun bɛ maa da mɔsɔn n'u tora k'u bolo don nin wari in kɔrɔ a ka ca la u tɛna se k'a fɔ ko u bi ban jamana ɲɛma ka fɔta mɔ bilen o kumana ɛlɛ ni nafolo in
u b'a lasegi u selen wasabilo kɔnɔ arabado octobre kalo tile 27 k'u bi wari in lasegi maa minnu ɲɛsinnen don nafolo ko ma ni olu y'a marabaw ye olu mɛnna ka sɔrɔ ma u bolo don wari in kɔrɔ nka a ma ɲa min kɔ a kɛr'u ye u labanna ka wari in minɛ jamana ɲɛma Yoweri Museveni n'a nɔfɛmaw wasabilo kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ ko i ma dabɔ surɔfɛnko kama ko bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ n'i kan ka wuli ka se i sigibaw ma i ka mara la ka taa ɲɛfɔli kɛ olu ye ko a tɛ taa musaka kɔ hal'a da mɔbili yɛrɛ taji ko ma k'i n'o kɛ ka i boloma dɛmɛ k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya i bolo ko nka k'a ma dabɔ surɔfɛnko kama nka wasaden ninnu kɔni y'a jira fanga sinamatɔnw fan fɛ k'a fɔ ko in ye surɔfɛnko de ye olu tɛna se a ma. Keniyakaw fɛ yen octobre kalo tile 26 alamusa jamanakuntigisigi kalata kun bɛ boloda wale kelen segin bɛ kɛ jamanakuntigisigi kalata ka min kun delila ka kɛ uti kalo tile 8 ni ban kɛra jaabiw la jamana kiiribulonba Cour suprême fɛ ka sabu kɛ ko kalata labɛnni jɛkulu commission électorale ma ka baara kɛ ka se a da la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a y'i sinsin fa kelen de kan ni k'a ka jaabiw bɔ o kuma na segin bɛ kɛ kalata kan kalata in bɛ kɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ Uhuru Kenyatta jamana ɲɛma min kɛmɛ k'i kama yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ n'a kun jirala k'a fɔ ale de kun ye sebaya sɔrɔ uti kalo tile 8 tɛmɛnen ani fanga sinamatɔnw ka cɛbɔ Raila Odinga nka Raila Odinga n'a nɔfɛmaw kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ olu sen tɛ kalata in na o de kosɔn maa caman kɛn kun bɛ ka jira yanni alamusa cɛ octobre kalo tile 26 kalata don k'a fɔ ko in man kan dan dɛ wa a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye a kɛra mankan fɛnɛ na barisabu ka da ka jamana tilala fila ye Uhuru Kenyatta jamana ɲɛma ni a nɔfɛmaw u ka ca fa minnu fɛ kala taara ye Raila Odinga ka fa kalata baara ma se ka kɛ o de kosɔn kalata labɛnni jɛkulu ye a jira k'a fɔ o yɔrɔ ninnu kalataw bi bila sibirido octobre kalo tile 28 nata la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa saba yɛrɛ bɔnɛna a nin na barisabu k'a da ka k'a daminɛ Nairobi ni o ye Kenya faaba yɛrɛ ye o ye fanga sinamatɔnw ka nin yɔrɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ Raila Odinga yɛrɛ faso bɛ mara min na o fa fɛnɛ ye a kanubaw ye kalata ma se ka kɛ o yɔrɔw si la lakana tigilamaw ni Raila Odinga nɔfɛmaw ye katabali banani wuli ɲɔgɔn na fan caman fɛ maaw joginna nin bɛ kɛ sababu ye ka jodi maaw ma minnu kɛn kun bɛ ka siga don kalata in bolodacogo ɲuman na dɔw yɛrɛ kun y'a yira yɛrɛ k'a fɔ a ka bɔ a yuwakɔrɔ ni kalo damadɔw ye. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛma dalu la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na aw ni Musa Fɔnba de bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn.